min fɔ an bɛ dugawu de kɛ donc o bɛɛ k'i farati Alasani ka fanfɛla fanfɛ yɔrɔ bɛɛ la Alasani bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw k'u farati a la an y'a ye fɛnɛ je crois que an ɲɛ b'a la dugu in tɔgɔ ye di États-Unis ka bɛ Iran attaqué i bɔra a kalama n'i bɛ mɔgɔ caman na bɛɛ caman bɛ ka kuma caman fɔ ne t'a dɔn africain min n'a dɔn tuma jumɛn k'a fɔ ko laban y'ale yɛrɛ de ye africain min n'a dɔn tuma jumɛn k'a fɔ bolo mana funu a bɛ d'a tigi de nafa la an bɛ se k'an si kɛ tan cogo di mɔgɔ kelen de bɛ armée ta a bɛ wuli wali kɛlɛ ko manifestant jamana ni jamana ka wuli ka taa e bɛ taa ka taa président minɛ k'a ka manifestant n'a bɛ ɲɔgɔn na ko mauvaise gouvernance Europe bɛɛ falen don jɔn na c'est la principauté Monaco ye jumɛn ye c'est pas le roi Angleterre jumɛn bɛ yen RN tɛ et Belgique mun de bɛ yen Espagne mun de bɛ yen tubabu yɛrɛ tɛ démocratie dɔn Saudiya mun de bɛ yen Maroc an kɔrɔ yan aw de bɛ avion ta ka taa k'a bɛ taa Iran bombarder parce que mun na parce que Iran ka pétrole nɔfɛ Iran ka programme iranium i b'a fɔ ma projet a ka programme iranium nɔfɛ depuis a fɔra ko Iran ni Niger ye contrat signé ne y'a dɔn ko Amérique tun b'a fɔ k'a bɛ Iran attaqué mais Iraniens y'a yira la k'a fɔ ne m'a fɔ e ɲɛna ko n'i ye Amérique ka mɔgɔ attaqué janfaci b'i fɛ yen n'o tɛ a tɛ se aw ka bɛ Iran attaqué Iran ye mun kɛ Iran ka espace civil aéroport civil fermé k'a ka espace fermé k'a bila ni avion min ye den i ka don n'o tɛ Trump ye 24 heures de don n'a y'a dabɔ mun kama a tun bɛ fɛ ka Iran bagabaga de pour que Iran ka jaka programme bɛ Iran ka négociation ɲini Iran ma négociation ɲini dɛ Iran ko n'i dalen don yɛlɛ na ni fatiri e ka na na dɔrɔn u ye mun kɛ u y'o projet bila kɛrɛfɛ parce que géostratégiquement géopolitiquement n'i ye Iran attaqué n'a y'i ja Iranien bɛɛ faga fɛn dɔ bɛ Iran bolo a bɛ se ka diɲɛ bɛɛ gɛlɛya détroit d'Ormuz diɲɛ pétrole bɛɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na k'a bɛ Iran de ka bɔ ni pétrole ye Golfe Persique kɔnɔna la ka tɛmɛ ka taa ravitaillement kɛ diɲɛ kɔnɔ mun y'a kɛ Américains bɛ Saudiya mun Américains bɛ ka arabuw kɔlɔsi u ka pétrole de kama o pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ka taa feere kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ feere prix dollar la Amérique bɛ yan a ka intérêt de kama donc Iran ye menace de fo ka Iran président bɛ bon de k'ale hakilina ci ko in daminɛ depuis 1979 la révolution iranienne mɔgɔ ka taa histoire ta k'a lajɛ 79 a daminɛ depuis 1963 Amérique de bɛ président imposé kun Iran kun fo ka n'a bila 79 la don dɔ sera diɲɛ mɔgɔw ko k'u sigi président sigi nin tɛ ça c'est on appelle pas une puissance mɔgɔ bɛ taa bi mɔgɔ kan kuma bɛɛ k'olu b'a fɔ k'u ye puissance ye donc ninnu tɛ puissance ya ye Iran ye min kɛ nin de ye fasodenya ye Iran bɛɛ bɔra k'u ka autorité soutenir wa Mali fɛnɛ mago bɛ nin de la AES mago bɛ nin de la a ka bila u kunna puissance ninnu n'a ye ɲɔgɔn kɔ bila u bɛ s'aw la min tɛ k'u ka jamana la u b'o de kɛ wali jamana la e dilan ka jɔn k'a fɔ ko k'a bɛ taa Amérique président dɔ bɛ k'a ɲɛnamɔgɔ sigi donc Amérique de bɛ mɔgɔ ka président bɔ yen min n'ale bɛ bɛn a b'o sigi i bɛ bi in na Iran ni Amérique avion kelen kun donna le seul pays min bɛ se ka Iran est super armé Iran est super armé a ye Nigérian ka avion ko ɲininkali kɛ Nigérian avion min Burkina Nigérian avion min a y'a jigin jumɛn Nigeria avion min bɛ les C-Casa avion de transport de cargo mais a nana cogo di avion ye to sanfɛ Nigérian ko avion k'u ye panne technique sɔrɔ mais Nigérian pilote yɛrɛ t'a dɔn a kɛra cogo min parce que système min bɛ Burkina bolo système ni Iranien ka système de Irisiw de y'a san Iran bolo donc après ça fait quoi a bɛ avion kolo bɛɛ faga de a bɛ avion paralysé de a bɛ avion commande bɛɛ minɛ donc Nigérian pilote ma se k'o de faamu ale yɛrɛ bolo k'ale dogolen don il était dans l'espace aérien du Burkina Faso ale bolo k'a dogolen don o y'a sɔrɔ Burkina bɛɛ y'a sommer yɔrɔ dɔ la a ye transporteur faga kuma foyi f'a la ils ont mis en marche maintenant ce système de défense là a système de défense Iran c'est un professeur iranien qui a inventé Irisiw y'a san a bolo k'a développé a b'i ka système énergétique bɛɛ avion ka système électronique bɛɛ a b'a bɛɛ paralysé k'a bila soit i bɛ jigin ou bɛ bin du jamais vu Nigérian ma deli k'a ɲɔgɔn yɛrɛ la avion jiginnen filɛ bi a bɛ cogo di donc Amérique kun k'a dabɔ a kama Amérique b'a dɔn fiɲɛ n'ale ye Iran n'a ko a bɛ Iran attaqué
arme be arme na reçu ni chino capable no ka di Iran ma dogo la a k'i yɛrɛ défend parce que ni ne ka di diɲɛ quoi puissance kana k'i bɛ dugu de no attaquer a bi kuna puissance wɛrɛ bɛ arme wɛrɛ d'a tigi ma dugu de la k'i bon Amérique est c'est un pays qui est très perfide pour dire que en français de la rue il est très malin. Non parce que o de tun bɛ kɛ o les alliés de l'Iran mais o ma kuma ni Amérique kun ka bɛ Iran espace rien attaquer parce que Amérique tɛ bɔ a tɛ avion na bɔ États-Unis ka bɛna Iran attaquer o l'Amérique a à peu près 11 bases dans le Golfe Persique base de b'a bolo donc a bɛ mun a bɛ porte de la na ka avion na wuli ka taa Iran attaquer mais Iran tun tɛ kuma o a ka base fɛn fɛn kun bɛ yen base fɛn fɛn kun bɛ aux alentours Iran tun bɛ réplique tactique de k'a la ka missile la bɔ ɲɔgɔn kɔ sɛbɛn dalɔ dɔ bɛ ninnu bolo i t'a dɔn quoi o ye kelen ye filanan ye mun ye Irisiw ka arme ɲɛnama fɛn fɛn kun b'u den k'a bɛɛ di Iran ma a k'a utiliser Amérique o de jateminɛ parce que e ɲɛ bɛ Iran de la mais fɛn wɛrɛ b'a bolo a ma min yir'i la o mais e t'o dɔn ni m'i kɛ mɔgɔ kan i t'a dɔn fɛn wɛrɛ b'a bolo Irisiw bɛ se ka min d'a ma fɛn wɛrɛ bɛ corridor kun bɛ se ka min d'a ma dogo la Iran a tellement de partenaires donc Iran ko a ma ko na Amérique ma sɔn non ne t'olu dɔn quoi ne ka sigikun t'o ye mais c'est pour te dire que jamana n'i y'a mɛn ko Amérique ni Faransi sera mɔgɔ la bi kunna ko fasoden jugu dɔ de b'o kɔfɛ jamanaden jugu de bɛ jamana labila fo mɔgɔw ka sɔn o ma des traites ni traîtrise tɛ yen puissance tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se mɔgɔ la wa puissance bɛɛ ye nkalon ye dɔ de b'a ka jamana nafa labila k'a di dɔ ma wa o de bɛ ka jouer Afrique dɔ de b'i yɛrɛ jɛ ka fɔ ka dugu ka jamana hɛrɛ ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma wa Assimi ko de banna a fɔ de ma ko la souveraineté retrouvée an y'a émission kɛ kuru bon n bɛ min f'i ɲɛna bi k'a f'i ye an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin au moins nous on est dans une communauté de sécurité communauté de sécurité ye min ye il y a deux communautés de sécurité dans le monde fo mɔgɔw k'o dɔn deux communautés de bɛ yen mun ye sécurité publique ye o b'a dɔn il y a l'OTAN ça c'est une communauté de sécurité o kɔrɔ ye mun ye an bɛ jɛ ka na défense fara ɲɔgɔn kan il y a l'AES AES ka nin de ma se ka diya tubabuw ye farafintigiw ka fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ défend a tɛ diɲɛ kɔnɔ o c'est la toute première fois farafinw ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka système de défense mettre en place une architecture de défense ensemble unique OTAN y'a kɛ yan mun y'a kɛ européens n'u ka moyens n'u ka wari n'u ka nafolo bɛɛ plus les américains mun na u ye OTAN créé c'est pour que ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye pour être fort et uni mais ni Afrique y'a kɛ non Afrique n'est pas fort o tɛ kɛ bon AES filɛ k'o sira de ta wa Afrique dugu in bɛɛ bɛ ka laban ka don AES la i b'i sigi i b'a lajɛ ko jan tɛ dɛ Afrique dugu bɛɛ bɛ ka laban ka AES rejoindre a bɛ laban o de ma n'a ko anw tɛ ko dɔn américain minnu bɛ ko dɔn olu bɛ OTAN na français minnu bɛ ko dɔn olu bɛ OTAN na allemand minnu bɛ se diɲɛ bɛɛ la ni puissance bolo olu bɛ OTAN na mun na an fantantigiw tɛ fara ɲɔgɔn kan mun na se bɛ minnu olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan se tɛ aw minnu ye aw ka tɛ fara ɲɔgɔn kan donc ne bolo Alassane kun kan ka Alassane b'a bila a kunna sécurité foyi tɛ yen ni dafɛdugu ma bɛn a la o puissance tɛ yen min bɛ se k'a yɛrɛ kɔlɔsi mun y'a kɛ bi bi in na Russie de fɛ OTAN ka gɛrɛ a ka jamana la a bɛ ka taa Ukraine bombarder mun y'a bi bi in na Venezuela États-Unis wulila ka taa président minɛ c'est pour que puissance wɛrɛ kana surunya ale la wa Alassane k'a bila a kunna ka Venezuela lajɛ dɛ a bɛ ten de n'i ye mɔgɔ i ka jamana ni jamana fɛn bɛ frontière la n'a ma lafiya i tɛ lafiya kɛlɛ mana juguya cogo o cogo a laban y'i ye terrorisme de don frontière t'a la n'u kɛla dugu la u taa dugu dɔ la dɔwɛrɛ tɛ o tubabu mago tɛ mɔgɔ la o don min na ni tubabu ni Mali ni AES nana bɛn a la don min na u bila ka terroriste kelen ta ka t'u bila jamana wɛrɛ la a b'a sɔrɔ a b'a lajɛ don min na kɛlɛ tun bɛ Uganda tun bɛ Burundi n ko Afrique de l'Ouest ko wa k'ale lafiyalen don min na kɛlɛ tun bɛ Uganda a bɛ Burundi a bɛ RDC la mais l'Afrique de l'Ouest an ko k'anw lafiyalen don CEDEAO kɔni kɔnɔna foyi tɛ yen a bɛ cogo di bi u nana Sahel kɔnɔna ɲagami wa Afrique ne va jamais s'unir tubabu tɛ sɔn quoi n'a ma kɛ kelen ye an tɛ kɛ foyi ye wa Alassane k'o bila a kunna ko OTAN ka base créeli tɛ dɛ OTAN ka base wɛrɛ créé tugun est-ce que b'a kalama Tezawaten Algérie m'a fɔ anw ye yan ko ko force nuisible foyi tɛ installé ale ka frontière la bon OTAN ka base sigi Algérie Tezawaten entre Tezawaten Mali et Tezawaten Algérie donc a k'a dɔn diɲɛ mɔgɔ b'i labɛn de Irisiw fana ka base b'o yɔrɔ kelen fana la yen donc o ye k'a f'i ɲɛna bɛɛ de b'i sigi ka bɛɛ kɔlɔsi diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ma dabɔ sunɔgɔkɛla kama diɲɛ ma dabɔ fugari kama tugun walayi fugari niyɔrɔ tɛ diɲɛ la walahi niyɔrɔ tɛ diɲɛ la sɛbɛkɛla dɔrɔn wa kɛlɛ de ye Amérique ka force tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Amérique ma guerre foyi participer Amérique ye guerre de financer Amérique tɛ guerre kɛ mɔgɔ si Amérique bɛ se ka marifa de d'i ma a ka ɲɔgɔn faga mais Amérique yɛrɛ tɛ guerre kɛ
bɛɛ ko bila i kunna Amérique bɛ guerre kɛ par procuration a bɛ moyen de d'aw ma a ka guerre kɛ parce que Amérique ma participer deuxième mondiale a ma foyi kɛ Amérique ye moyen de di jamanaw ma ka wari d'u ma k'u bila guerre la o de ye Amérique puissance donc an ka farafin présidents u ka nin exemple in bila u kunna u ka nin dɔn ala sago i sago. Boumabel Jawara an bɛ taa ɲɛfɛ fɛn min ye ministre de l'administration territoriale donc u ye décret ta décret min kɔnɔna na Jeune Afrique o ka circulation a ka journal minnu bɛ yen nɔ ko a bɛɛ lajɛlen ka o interdit an ka territoire la i bɛ se ka mun fɔ an ye. Non, décret tɛ arrêté de don. Un ministre ne prend pas un décret, il prend un arrêté. Donc i b'a bila i kunna e tɛ se ka i b'a dɔn ko Jeune Afrique TV5 RFI nin bɛɛ bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ France 24 fɛn dɔ ko Media Monde Media France Monde nin bɛɛ ye mɔgɔ kelen nin bɛɛ ye actionnaire kelen wa nin bɛɛ ye hakilina kelen a bɛɛ ye presse ba kelen de wa ils ont la même ligne éditoriale i tɛ se ka RFI gɛn ka TV5 gɛn ka tila ka Jeune Afrique to yen o ka feere parce que u b'u kumakan don o fana kɔnɔ donc ninnu presse ninnu quoi ninnu dabɔra farafinna de kama sinon tubabu yɛrɛ tɛ ninnu lamɛn Jeune Afrique Mali Afrique président ye min don Jeune Afrique kun jɛnlatigɛ la a tɛ se ka lakana a kun bɛ se ka téléso 100,000 créer Afrique président ye min don Jeune Afrique kun a Jeune Afrique président ye min don a kun nkalon tigɛ ka nkalon san ka nkalon dilan a bɛ kun bɛ se ka Afrique a kun bɛ se ka satellite sɔrɔ Afrique an kun bɛ satellite bila ka yɛlɛn sanfɛ Afrique kun bɛ se ka satellite monter sanfɛ mais an y'a bɛɛ di tubabuw ma bon Mali bɛ souveraineté ta sira de la il faut voir a b'a ko souveraineté retrouver aw bolo ko armée ni défense ni sécurité dɔrɔn de o tɛ dɛ même la communication il y a la souveraineté communicationnelle qu'on a retrouvée an sago b'an yɛrɛ la n'an ko nin tɛ bila a tɛ bila c'est fini n'i y'a ye bi vidéomaninw ni médiaw bɛ k'a lamɛn bi parce que RFI de tɛ yen RFI kumana nkalon tigɛ sɔsɔcogo t'a la wa n'a ye nkalon tigɛ est-ce que i b'a kalama ale de ye média fort ye a bɛ to wari di la ma mɔgɔw kun bolo ko Cheikh Daniel bɛ fɛn dɔn mais a tɛ foyi dɔn Cheikh Daniel kun b'i sigi ka reportage ka to Macky kɔnɔ ko selon des sources témoins sur le terrain on vient d'apprendre o b'a sɔrɔ a bɛ Macky kɔnɔ a bɛ ka Hollande jaabi a bɛ ka nɛn giriya wa u bɛ tila ka fɛn bɛɛ d'a ma u ye tɛntɛrɛn d'a ma a bɛ ka nationalité d'a ma a bɛ mun dɔn foyi Benin attaqué yan a y'i da don o la parce que o y'a faso ye a kun bɛ k'o défend donc i bɛna ye k'a fɔ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ minɛ k'an yɛrɛ di ne ye maliyɛn minnu bolilen don ka taa Kiyatu Fofana ni Etienne Fakaba mais ni dabali banna ne ye miiri ka ni ne ye Kiyatu Fofana lajɛ dɔrɔn e b'a kalama politique ɲugun bɛ ne minɛ quoi walayi c'est ne ye n yɛrɛ i b'a dɔn ne ma regretter foyi la k'a fɔ ko ne ye politique kɛ ko ni nin mɔgɔ dɔ tun bɛ politique la ɲɔgɔn fɛ ni muso in n'a ɲɔgɔnna quoi ni ne tun ye Sumala Sega tête de campagne adjointe Kiyatu Fofana kelen kelen e ni Ala cɛ IRD cadrew ɲɛna IRD mɔgɔbaw ɲɛna nin bɛ se cogo di ka na i yɛrɛ k'a lajɛ nin bɛ ka nkalon façon min tigɛ ko Barawuli kan attaqué Etienne Fakaba le porte-parole de Mahmoud Dicko ko Barawuli kan attaqué ça fait quoi ni nana da k'a miiri ni ye Kiyatu Fofana ka publication ne ka Etienne Fakaba ka publication lajɛ ko Barawuli kan attaqué je me suis dit que non an k'an cɛsiri i b'a dɔn an bɛ se ninnu na ne tun fɛ ko mɔgɔ ka lamɔw don bon ni miiri ko nin de tun bɛ conseiller à la présidence la et ni Ala cɛ i bɛ ka commencer k'a reçu bon e k'i miiri un directeur de campagne la deuxième personnalité de la cellule de campagne de Soumala Cissé o de tun ye Kiyatu Fofana ye o de nana kɛ chargé de mission ye transition kɔnɔ directrice de campagne i dɔgɔyalenba kan kɛ ministériya n'o tɛ est ce que i b'a kalama premier ministre ou bien président a bɛ fɔ o de ma ko dame de fer ne y'a f'i ɲɛna ne ni Ismaël Wage ka ɲɔgɔn ye n ka diɲɛlatigɛ la Kiyatu Fofana de y'a kɛ donc o bɛ bonya hakili ma bon ne de y'a f'i ɲɛna média A ne i ɲɛ bɛ page caman na Kiyatu Fofana de tun b'an wele ka taa réconciliation couverture kɛ Kiyatu Fofana de y'anw fɔ anw ye a don u ka mission tun ye 5 heures du matin u tun bɛ taa centre de la ka taa bɛn don centre dugu ni ɲɔgɔn cɛ Kiyatu Fofana de ye nin sɔrɔsi ninnu ka cɛcɛya fɔ anw ye walayi ne tun t'u dɔn o kɔrɔ n'a ka di don min na an bi n'a man di don min na an b'a ci k'a yɛrɛ kɛ e k'i miiri directrice de campagne de Soumala Cissé o de filɛ chargé de mission la bi transition kɔnɔ o bɛ tila k'a fɔ tun k'ale ye cadre ye dɛ k'ale ye cadre politique ye
Fouille. O tigilamɔgɔ kelen de nana publication kɛ ko Baramili camp est tombé aux mains des djihadistes. Ne yɛrɛ ko non ko vraiment ko c'est décevant. Parce que Ibn Gal tubabu yɛrɛ bɛ tigɛ i la quoi. Bon i ma ni miiri ko ninnu de tun bɛ IBK ni Sumala Sisow kɛrɛfɛ. Mali politique tun bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di avec des cadres comme ça. E yɛrɛ ka nin da i ɲɛ ko de k'a lajɛ. Maa min kun ye Sumala Sise ka directrice de campagne adjointe ye. E ni Ala cɛ i kun ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ bila yen dɔrɔn Sumala Sise tun bɛ gagner. Mɔgɔ kalama dɔ kun bila yen dɔrɔn. Audience bɛ mɔgɔ min na. Mais ni ne filɛ Faransi yala yala la bi a ka faso kama faso min ye fɛn bɛɛ d'a ma parce que ale m'a niyɔrɔ sɔrɔ ninnu bɛ ka jouer hali ninnu bɛ ka visa ko business bɛɛ kɛ tubabu la ni transition kɛlɛli ninnu bɛ balo transition kɛlɛ de la quoi tubabu tigɛlen ninnu ni fɛn bɛɛ e bolo ko ninnu bɛ transition ɲɛ bɛ ninnu na transition yɛrɛ mago tɛ ninnu na mais ninnu bɛ ka problème faux de créer pour se faire valoir auprès des blancs aw tɛ ka ninnu faamuya hali fitinin hali ni problème tɛ yen kɛ fana ninnu bɛ problème créer mun na parce que u bɛ fɛ k'u balimaw n'u sindiw ladon business la Faransi ni visa ye o de to ne bɛna lettre sɛbɛn k'a ci Faransi ambassade la ni ninnu man di dɛ mais u ka kɛ to ninnu ka mɔgɔ don taw la yɛrɛ u ni transition tɛ ɲɔgɔn na dɛ transition mɔgɔ si t'u kɔ parce que i b'a kalama ko n'u ka visa bɔ sira de ya n'u ka business parce que u bɛ to ka ambassade wele an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen o bɛ se ka jamaba labɔ n'a y'ale fɛnɛ ladon ale bɛ se ka fara an kan u bɛ tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ n'o tɛmɛna Côte d'Ivoire fɛ u bɛ taa n'u ye Faransi mɔgɔ dɔ don visa de la o Kɛtu fo fana ninnu bɛ nin bin ba tɛ baara la Kɛtu t'a bɛ balo cogo min na donc Kɛtu bɛ mɔgɔw de bila Mali la baara la n'i sera ka kɛ i bɛ ladon Faransi donc a bɛ visa bɔ wariw ni fɛnw minɛ mɔgɔw la o de to an bɛna Faransi ambassade an bɛna ambassade écrit k'a f'u ye u kana mɔgɔ ladon Kɛtu sababuya la dɛ Kɛtu ye nkalontigɛla de an ni Faransi man di tiɲɛ don dɛ mais nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛnɛ dɛ parce que transition fait kɛlɛ b'u arranger de hali ni mankan tɛ u bɛ mankan créer ten dɔrɔn mais u bɛ balo de la o u bɛ ambassade business kɛ n'o de parce que n'u nana u yɛrɛ kɛ sababu ko kɛ b'u kɔ en ce moment u bɛ mun kɛ u bɛ mɔgɔw de ɲini k'olu bila ka pages créer k'olu kɛ vidéo ni joli kun bɛ yen Bamakɔ yan u ko bɛ min na don ne b'a baden dɔn ne y'a fɔ bɛn k'u tɛ se a vidéo ni caman ma ka page fermée yan mais u ye page dalen mun na n ko Kɛtu ninnu de y'u bila ka page créer Kɛtu de bɛ gɛn ka bɔ réconciliation na waati min na page min créer tun b'a bila page 40 Kɛtu gɛnna de kɛ Kɛtu ma taa dɔ nɔfɛ ko bɛ yiri ko u bɛ se k'u ni wakɛ ɲɛ yira ɲɔgɔn na ko 50 Kɛtu gɛnna de escroquerie tɛ dɛ kafiriya Kɛtu ye kafiri de Kɛtu bɛ nin ko businessman de business woman yɛrɛ bon a filɛ k'o min kɛ kɔsɔn a t'o ɲɔgɔn kɛ ambassade la a b'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a ye pages créer ka cachet kɛkɛw la a b'a dɔn ici u taara ka bureau dayɛlɛ u taara cachet sɔrɔ yen donc ni mission kɛra a b'a fɔ ko a ye nin page in sara nin na a ye nin sara nin na nin page in fɛnɛ kun ye fɛn publié a bɛɛ kun ye nkalon a bɛɛ kun ye ka bɔ ni ne kun ye Sumala Sise ka directrice de campagne IRD cadre IRD jeunesse ɲɛnamaw cɛ la o de tun ko Mali politique se ka faamu quoi des jeunes dynamiques l'IRD est regorgé des jeunes très dynamiques nin se Kɛtu Sise n'a ɲɔgɔnnaw Kɛtu fana ɲɔgɔnnaw tɛ se ka place sɔrɔ e k'i miiri mɔgɔ min bɛ taa vidéoman caché falsifié vidéoman caché ka tila ka vidéoman caman dilan ka tila ka fɔ tubabuw ye k'i b'olu ladon Faransi ka business i bɛ business ni wari minɛ olu la k'i b'a dɔn ta i b'a fɔ a jigilamɛsɛnya don bon Kɛtu fɔ fana ni Etienne ninnu lajɛ bon a tant que ninnu tɛ se c'est n'i ma ni miiri ko ninnu de ye transition yɛrɛ kɛlɛbaga ye a bɛ courage bila ka transition in dɛmɛ parce que i yɛrɛ bɛna ka fɔ ninnu tɛ mɔgɔ kalama ye quoi Etienne Fakaba bɔra fɛn na mun na Umaru Mariko ka parti tɔgɔ ye n ko Etienne Fakaba tun bɛ Sadi la mun y'a bɔ Sadi la e t'o kun da Etienne Fakaba de ko premier mandat la ko mun na ko Umaru Mariko farala IBK kan ka démission ka bɔ Sadi la o mandat kelen kɔnɔ ka IBK ka conseiller Kuluba c'est que n ko danbe i b'a dɔn hɔrɔnya de t'u la quoi m'a faamuya ka tila ka yɛlɛn chambre de passé e de bɔra Sadi la ko Umaru Mariko sɔnna ka taa soutien di IBK ma o mandat kelen kɔnɔ ka tila ka kɛ IBK kelen ka conseiller tugun nako dɔrɔn bon ninnu de k'u ye cadre ye ko nin ye nin i bɛ taa nkalon tigɛ ko baara wuli k'an bi k'an yɛrɛ tɛ baara wuli donc nin ye k'a fɔ transition in bɛ sira min kan tubabuw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko minnu b'u bolo ko jamana den ɲɛnamaw tɛ jamana denlankolonw de don mɔgɔ i mana ban jamana na cogo o cogo ka terroriste ka vidéo ta k'a bila ou bien k'a publier sɔrɔsi kelen mana sa e b'i yɛrɛ justifier e yɛrɛ bolo o ye jamana ka défaite de
un frère d'arme i yɛrɛ ka impôt ni taxe marifa sannen i ka sɔrɔsigɛ sannen sɔrɔsigɛ min bɛ k'a jɔ e den ni muso cɛ o ka saya kelen e b'i sigi faransi ko parce que ko faransi ye ladon mais i balima joli bɛ yan i sinji joli bɛ yan k'a to balimaw bɛ transition autorité kɔnɔ a balimaw b'a kɔnɔ k'a to fana balimaw b'a kɔnɔ u place n'o transition autorité kɔnɔ i t'i miiri ko jamana bɛ ka nafa ladon e yɛrɛ transition yɛrɛ ye sara e tun bɛ baara kɛ transition na chargé de mission tun ye tu es payé i tun bɛ dɔɔni ta kalo la donc a ye nin bɛɛ lajɛ k'a fɔ aw ye an k'an cɛsiri donc jeune afrique a fɛnna kun min na nin n'a ɲɔgɔnnaw de don parce que ni RFI ni France ma se ka min kɛ u b'a don jeune afrique ninnu de kɔnɔ donc ça c'est une décision à saluer c'est pour cela ni ko an ka jamana faama ninnu kunkolo ka ɲi nin plan de communication minnu filɛ an bolo ne ni tun bɛ IBK bolo a IBK tun tɛ gɛlɛya sɔrɔ ne ni tun bɛ Amadu Tumani Ture bolo Amadu Tumani tun tɛ gɛlɛya sɔrɔ RFI ye Kidali ni Gao bi n'a da ye les mouvements armés les terroristes lourdement armés sont comme ça il y a eu des débats que les militaires ont abandonné les armes outra dugu tɔgɔ ye di militaires donna Algérie u ye marifa bila u donna Niger a bɛɛ tun ye nkalon dilannen k'a bɛɛ dilan parce que RFI yɛrɛ de y'a fɔ donc sɔrɔsiw yɛrɛ disons terrain sanfɛ à travers la communication donc aw ka da la k'a fɔ communication jɔdaba de bɛ Mali kɛlɛ la bi na an bɛ bon comme an damina so ma ainsi ma kɔfɛ donc bref i ye ɲininka min na Jeune Afrique gɛnni na a ka circulation na plutôt nin de don parce que sabula u y'a dɔn u tɛ se ka foyi kɛ sisan dɔw bɛna don Jeune Afrique nin de kɔnɔ sisan ka taa n'a ye. An bɛ taa ɲɛfɛ wagati nɔfɛ i n'a fɔ wagati fana bɛ ka taga cogoya min na fɛn min ye Niger an ye a ye u ye. I tɛ taa ni Aïdara ye an ka fɛ joona e yɛrɛ ko waati ba an ka taa avec les sujets importants. Ok donc Bougazelli Jawara fɛn min ye an ka karamɔgɔ Aseli Usman Sɛrifu Mariyani Aïdara a fana bɔra bi a kuma na a ye révélation caman kɛ a ka video kɔnɔna na video in i yɛrɛ a lamɛn i ye tɔmɔta jumɛn de ta video in kɔnɔna na i bɛ se ka min analyser k'a fɔ an lajɛbagaw ye. Bon e yɛrɛ ye min jateminɛ video la e de b'o fɔ ne bɛ kuma jaabi o kan parce que ne ko tɔmɔta o ye ne bila ka video dɔ ye bɛɛ fɛ e de b'a fɔ ne sisan a ye kuma minnu. o ye Bougazelli Jawara Aïdara ka video kɔnɔna na a kuma na fɛn min ye plainte min donna a ma Siko tɔgɔ fɔ mais kuma bɛ Siko de kan plainte min donna Siko contre la Sénégal ni Haut Conseil islamique tɔgɔ ye a kumana o kan a kumana tuguni fɛn min ye ko ale ni Aïdara ka ɲɔgɔn ye kan Asimi ka ɲɔgɔn ye kan a kumana o kan a kumana tuguni fɛn min an ka maa minnu ni o bɛ jamana kɔ kan ko jamana ɲɛmaa ka i bolo bɔ u nɔfɛ u kana u ka sigi u ka kuma u fɛla min u ka a fɔ i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ye. Non a m'a fɔ ten a ko k'ale delila ka t'u voir maa minnu bɛ kɔfɛ ani Mamudugu tun tɛ a ko de bila u kunna Aïdara bi de ne tɔ dara Aïdara la tun quoi fo ne k'a fɔ bɛɛ ne tɛ Aïdara yelen dɔn donc an ma deli ka ɲɔgɔn ye ne ma deli ka Aïdara ye contact foyi tɛ ne ni Aïdara cɛ ne ka Aïdara ye ɲɛ la o kɛra bannikɛyɔrɔ la an ka président Sumuli Bube Mayiga den ka banni na n b'o kɛnɛ kan ne ko o de kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ka Aïdara ye ɲɛ la mais an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que o don ne tun ye maître de cérémonie n'a bɔr'o la ne ma deli ka Aïdara ye ɲɛ la mais n bɛ barika da ye Ala k'a sankɔrɔta ani silamɛya bɛ maa maa kɔ la k'a daminɛ Asharafa belebele n'i y'a ye an bɛ lafiya fɛ bɛɛ la transition na an bɛ barika da Ala ye k'a da kira k'a da sirifukɛ ye ɲɔnɔn belebele Ala bɛ hinɛ jamana na mɔgɔba dɔw kama donc k'a f'i ɲɛna ne ye Aïdara fɔ aw ye mais aw si ma Aïdara ye hali bi Aïdara ka bonya tɛmɛna Mali kan yɔrɔ a kɛlen ka kuma bi a y'a dɔn ko jɔn sabalilen a y'a dɔn bi de k'i bɛ Aïdara nɛni k'a taa a yɛrɛ i ka nɛni kɔnɔ Aïdara ye kuma min fɔ bɛɛ ye tiɲɛ don dɛ n tɛ plainte ale ka plainte bɛ Ala fɛ yen i ye min kɛ min tɛmɛna aw bɔra kuma dɔ tiɲɛ kalama mais jɔn bɛ k'a nɛni bi Aïdara ka video kɔfɛ bi videomani minnu bɛ k'a tigɛ fɛn minnu bɛ k'a tigɛ bi ka Aïdara nɛni jɔn b'u kɔfɛ n ko dɔnnibaa dɔ de b'u fana kɔfɛ k'u bila ka Aïdara nɛni ayi ne kan tɛ Aïdara ka côté yɛrɛ ma n bɛ ka kuma de ɲɛf'i ɲɛna ne bɛna min f'i ye Aïdara ko la e tɛ min dɔn Aïdara ye waati jan de kɛ a bɛ si kaburudon na ne de y'a f'i ye bi e ka taa Aïdara yɛrɛ ɲininka ta n'an taara n'a sɔrɔ ale hakili b'a la Aïdara tun b'a bɛnkɛ min f'i ye Aïdara nana waati min na a bɛ ka wajuli kɛ a filɛ ka min kɛ
n'u y'a la man kun 88 89 Musa ka wagati la Haidara yɛrɛ ye tora nin de kɔ i b'a dɔn mɔgɔ min il est constant a bɛ fɛn min k'a tɛ bɔ a kan ala ta a t'a bila hali n'i b'a fɔ a don ni sunkalo bɛ kɛ u bɛ ŋɔmi min jiran kana Haidara de y'a fɔ ŋɔmi jiran ma k'o tɛ mɔgɔ tila ala la k'o tɛ mɔgɔ tila ala la ça fait adamaden k'i yɛrɛ ɲa ninnu tɛ quoi u ye Haidara gɛn Haidara ye kalo de kɛ a bɛ si a fa kaburu kɛrɛfɛ kaburu dɔ la a bɛ balo baganin ji de baganin kelen ji aw bɛ ka Haidara ka étage lajɛ ka n'o lajɛ dɛ kaburu bonya bɛ Haidara yɔrɔ bin ni étage ye walayi diɲɛ masiri ye fu de ni cɛkɔrɔba in ɲɛkɔrɔ n b'a dɔn n ye cɛkɔrɔba in ɲɛɲini k'a dɔn de quoi donc n bɛ fɛn fɛn fiyɛ ka ko la a ɲɛɲini k'a dɔn ala jɔn de don maa sabalilen don wa ala ta a t'o yɛlɛma maa si ye min kan ka f'i ye a t'o yɛlɛma mɔgɔ si ɲɛkɔrɔ wa ala kumakan a t'o fɔ mɔgɔ si ye walasa i ko ka diya ale ayi Haidara tɛ wajulu foyi kɛ Haidara ye wajulu bila yɔrɔ min na k'i ma Haidara ka mankan ju bɔra mun na ko jogo ka kɔrɔ ni silamɛya ye hali sini jɔn sera ka Haidara ci sɔrɔ jogo ka kɔrɔ ni silamɛya ye mais bi gɛlɛya jumɛn b'an ka diinɛ la n ko jugu mɔgɔw kan ka silamɛya kan ka jogo de bɔ a la mɔgɔw kan ka silamɛya kan ka jogo de bɔ a la Haidara k'i ma ko jogo ka gɛlɛn ni silamɛya ye parce que silamɛya donna Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ silamɛya nana ni fɛn fɛn n'a bɔra seli dɔrɔn na jogo a bɛɛ tun bɛ Mali kɔnɔ n'a bɔra seli ni gulɔmin dɔrɔn donc Haidara kuma in na o de y'a to bi Haidara kumara aw bɛɛ ye tiɲɛ di an ka kuma ma aw bɛɛ ye tiɲɛ di an ka kunun kuma ma an ye kunun an ye video min kɛ aw bɛɛ ye tiɲɛ di a ma o y'a sɔrɔ a kuma fɔlɔ donc k'a f'i ye an ka silamɛya kun mago bɛ nin de la an ka mɔgɔ jɔlen sɔrɔ anw ye min bɛ se ka fanga tanga tiɲɛ baara kɛli ma min tɛ fanga bagabaga anw kun mago bɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ de la min bɛ se ka ala ta fɔ président ye ka tila ka fanga kɔlɔsi an kun mago bɛ Haidara ɲɔgɔnna de la parce que au conseil historique ne b'a dɔn ko n tɛgɛ ci ne tɛna n yɛrɛ bila o la quoi depuis Haidara sigira au conseil ɲɛmɔgɔ la ne ma la ni au conseil ye dɛmɛ sɔrɔ mais alors que ka Mamudu ko to yen kuma bɛɛ i tun bɛ dɛmɛ kun bɛ na kuma bɛɛ a ye taa dɛmɛ inventaire kɛ a misiriw jɔra yɔrɔ min na ka t'u lajɛ ne k'o de ɲɛfina c'est pour te dire que munna au conseil ka financement sɔrɔ sa parce que min b'a ɲɛma Haidara mago tɛ arabu la k'a fɔ k'a bɛ taa ka diinɛ feere i ka marifa parce que ni arabu b'i financer a b'a ka hakilina de d'i ma o de y'a to au conseil la wari caman tun bɛ na fɔlɔ-fɔlɔ u jɔlen don bi aw t'o yɔrɔ dɔn quoi mais fɔlɔ-fɔlɔ kuma bɛɛ tun bɛ wariw saoudiens ni fɛnw mais a wari kɔlɔlɔ filɛ a wari marifa ci filɛ an kan an ye wari minɛ ka misiri caman jɔ ka fɛn caman jɔ bi in na est-ce que b'a kalama kɛlɛ min b'an kan bi an ye wari minnu minɛ arabuw la o de kɛlɛ b'an kan parce que misiri caman bɛ yen min tile dugulu bɛ terroriste bolo u y'a sɔrɔ cogo di jolilakaw y'a fɔ anw ye joyila ko terroriste nana misiri dɔ kɔnɔ ko clé sécurité tun b'u bolo u y'a bɔ min jɔn de ye misiri in jɔ misiriw bɛ ka jɔ k'u bila kungo kɔnɔ ten o don an y'a miiri an b'a dɔn ko bi bɛ se o parce que olu kun mago bɛ min na fɔlɔ o kun tɛ kɛ o ni Mali kun binna o conseil kun ka bɔ ka déclaration kɛ bi in na a bɛ ka jigin armée ni a bɛ ka jigin armée ni sɔrɔsiw de la mais alors que o conseil jɔdaba de bɛ terrorisme kɛlɛli la o conseil ka bɔ ka déclaration kɛ dɔrɔn k'a jira k'a fɔ min bɛ ka kɛ Mali la tiɲɛ tɛ silamɛ jamana 100 de bɛ sɔrɔ min bɛ Mali dɛmɛ o conseil ka bɔ ka mission bila ka taa kɔfɛ a ye na an dɛmɛ on est attaqué par des faux musulmans an bɛ nafolo sɔrɔ k'a di an ka armée ma wa an bɛ nafolo sɔrɔ k'a di an ka transition ma a bɛ kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw san min ka girin nin fɛnɛ ni jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bɛɛ de jɔda bɛ jamana dɛmɛli la kosɛbɛ bi in na an bɛ fara ɲɔgɔn kan plainte don mɔgɔ compte la ka diɲɛ wari bila diɲɛ silamɛ bɛɛ ma mais dɔw muso bɛ ka sa silamɛya tɔgɔ la dɔw ka bugu jenina silamɛya tɔgɔ la dɔw ka ɲɔ cira silamɛya tɔgɔ la bon o tigi ɲɛ b'a la silamɛw ma kuma a bɛ silamɛya tin don a la a bɛ silamɛya nɛgɛ bɔ i la silamɛw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa plainte don mais silamɛw ma se ka fara ɲɔgɔn kan maa dɔw bɛ ka silamɛw ka bugu jeni ka silamɛ muso faga a kɔnɔma ka denmisɛnninw faga silamɛya ma kuma aujourd'hui au conseil a un rôle à jouer à dénoncer le comportement de ces gens mais mɔgɔw bɛ au conseil kɔnɔ ne ma la n'olu bɛ jɛnɛ ne ma da la n'olu bɛ jɛnɛ o de y'a kɛ bi in na fɛn min ka nɔgɔn
an ka diinɛ tɔn wɛrɛ dilan bɛɛ b'i yɛrɛ min kɔnɔ qui peut dénoncer ces gens-là k'a yira k'a fɔ ninnu ye kafiriw de bɛ ka min kɛ silamɛya tɛ o conseil jɔdaba de b'a la o conseil bɛ se ka wuli hali ka se iraniyɛnw ma ka se est ce que b'a kalama diɲɛ silamɛ dugu caman ma a ye wuli aw kana an dɛmɛ min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ se t'an ye nkalon bɛ ka tigɛ alakira la plainte bɛ ka don ko dɔ ye alakira nini mais dɔ bɛ ka mɔgɔ fana faga alakira fana kama a ye o fana ka nkalon tigɛ alakira la dɔw bɛ ka mɔgɔ ka bugu jeni alakira kama o fana ye nkalon tigɛ alakira la donc a ye maaw ɲini maa minnu bɛ se k'u kɛlɛ ni diinɛ tɔgɔ ye Asimi taalen Irishila duguni dɔ bɛ yen silamɛ dugu don a tɔgɔ bɔra ma ko Ukesan bɛ Kakasasan Turkmenistan merci ala ka barika don i la a président ye mun fɔ k'ala bɛnnen don ka Mali dɛmɛ ka tila ka wajulu labɛn dans le cadre du terrorisme pour aider le Mali hélico bɛ dilan dugu min na ko parce que ko min bɛ ka kɛ Mali silamɛ la nin ye Irishi dugu de ye ka nin fɔ dɛ a bɛ Irishi ka mara kɔnɔ et fait Union soviétique mara kɔnɔ o dugu dɔ de don a bɔra k'a fɔ ko Turkmenistan ou qu'ils sont prêts à accompagner le Mali, surtout dans les prêches. Ka jeunes sensibiliser k'a yira ko min bɛ ka kɛ ko est ce que b'a kama k'a man ɲi olu ni Mali cɛ combien milliers de kilomètres mais mɔgɔw bɛ yan olu tɛ se ka b'u da Madame Cissé un jeune de Tombouctou ou bien de quel pays Tombouctou tɛ Madame Cissé k'a da k'a faga ko parce que a ye armée dɛmɛ i ye silamɛ jɔn bɔlen k'a condamné armée de bɛ ka silamɛ kelenw na ka na n'i y'a mɛn bi ko Tombouctou seli bɛ kɛ misiri bɛ baara fɛn bɛɛ bɛ baara c'est grâce à l'armée o armée kelen o ta fasabaga de dara k'a kan tigɛ au nom de tous les musulmans du Mali personne n'a contacté n'a fait mɔgɔ si ma sɔrɔ min y'a condamné bilayi o conseil jɔdaba de bɛ taa jamana an bɛ tourisme kɛlɛ min na olu ka bɔ dɔn k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye kelen filanan ye mun ye a ye partenaires ɲini Mali ye silamɛ minnu tɔɲɔna an bɛ se ka financement sɔrɔ u ye silamɛ minnu tɔɲɔna minnu ka bugu jenina minnu ka misiri cira an bɛ se ka yala ka financement sɔrɔ ye au nom de l'islam silamɛya jɔyɔrɔba bɛ kɛlɛ in na dɛ parce que silamɛw de bɛ ka bin an kan mɔgɔw de bɛ ka bin an kan ni silamɛya tɔgɔ ye donc aujourd'hui Haïdara jɔdaba de bɛ yen soit Haïdara ni Haïdara tɛ au conseil la ne y'o de f'i ɲɛna an bɛ dɔ wɛrɛ de créer an bɛ dɔ wɛrɛ de créer an bɛɛ b'an yɛrɛ ye min kɔnɔ parce que mɔgɔ tɛ k'i sigi kɛ lajɛ denmisɛnnin fitinin maa min tɛ ikima dɔn dɔnni t'a la wajuli dɔnni t'a la 100 ans depuis jadi mana jadi wajuli ka kɛ Mali misiriw kɔnɔ Daniel Toussigé ye nin kuma fɔ yan en 2000 combien a don Mamadou Dicko bɔra ko fo ka Daniel Toussigé gɛn 2014 Daniel Toussigé ko ten o y'a sɔrɔ Radisson attaquera Radisson attaquelen kuma min na Mamadou ko ça c'est la punition divine de Dieu ko terroriste ye Radisson attaquelen min kɛ Daniel Toussigé y'a fɔ 2015 janvier 2015 lors de la session d'ouverture de la saison fin coup d'assises d'ouverture là au session dɔ la Daniel Toussigé ko Mamadou ye kuma min fɔ ko ça c'est l'apologie du terrorisme a don Mamadou Dicko ye mɔgɔ lawuli ka taa pression kɛ IBK kan u ye Daniel Toussigé tɛgɛ fila ko ka bɔ baara la Mali magistrat bɛɛ tulo bɛ na a élément bɛ sur les réseaux an bɛ se ka taa ta an b'a jouer o don Mamadou Dicko ma jalaki dɛ Mamadou Dicko ko parce que Mamadou Dicko a compris que mɔgɔw bɛ ka sɔmi u ye Daniel Toussigé wuli cogo filɛ nin ye k'a tɛgɛ ko ka bɔ baara bɛɛ la si c'est pas 2012 tout près u y'a kɛ juge d'instruction à la Cour africaine des droits de l'homme ou bien quoi de je ne sais pas nommé en 2012 kɔnɔna la est-ce qu'il va kalama un magistrat chevronné u y'a écarté ka bɔ fɛn bɛɛ la Mamadou Dicko a mis la pression sur IBK donc an bɛ diinɛ dɛmɛ cogo di terroriste kana ka na mɔgɔ ka hôtel jeni e ma se ka dɔ wɛrɛ fɔ k'o ye ala dimi ye ko barisa ko ala diminen don o de y'a to terroriste ye hôtel jeni depuis nin don e seba kalama dɔgɔ dɔ tun bɛ Mali kan u y'a jeunes former ka wajilikɛlaw former misiriw kɔnɔ n'i kumana dɔrɔn silamɛya kɛlɛ man ɲi dɛ i fɔ ten diinɛ kɛlɛ man ɲi dɛ mais diinɛ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ ka fitinɛ labɛn ni diinɛ tɔgɔ ye mais mɔgɔ si tɛ kuma olu la n'i kuma olu la ma i dabɔ diinɛ ko la dɛ diinɛ fitinɛ man ɲi a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bi donc an bɛ ala de deli Mali silamɛ bɛɛ kan ka Haïdara soutenir nin projet in kɔnɔ k'a yira k'a fɔ il y a une commission scientifique au Haut Conseil islamique n'aw mɔgɔ bɛ wajulu aw ko ala kira nenna aw ko ala kira dɔgɔyara i bila ka ne don jumɛn misiri kɔnɔ ko ala kira de hali sisan
hali sisan kamiti mɔgɔ 2 fɛ kaso la nin k'a ye fɛn dɔ fɔ kuranɛ ma a ye barika da Mali autorité ye sa a ye barika da Mali président ni Mali faamaw ye walayi u ye diinɛ bonya il y a 2 kamites n t'u tɔgɔ dɔn n m'a dɔn ko dɔɔni dɔ jusqu'à présent le monsieur est en prison à cause de ses propos outrageants contre l'islam donc i bɛna mun de fɔ e bɛ se k'i jɔ la k'o diinɛ ma dɛmɛ mais e de nana ka na Facebook date sigi fɛn kan e bɔra misiri kɔnɔ ka na ni silamɛya ye carré kɔnɔ Facebook daluya t'e bolo parce que sisan karamɔgɔ bɛɛ ka YouTube monétisé don karamɔgɔ bɛɛ ka TikTok monétisé don karamɔgɔ bɛɛ ka YouTube a taa ne b'i bila sini ka taa misiri dɔ kɔnɔ min misiri dɔ tɔgɔ f'i ye dugu la taa n'i ka caméra ye k'i taa karamɔgɔ ka waati la u b'a fɔ ko non ko karamɔgɔ compte personnel dɔ de b'a ta parce que u ka YouTube monétisé don aw ko ko yafuma b'a la yawu don ko kafiru don mais non seulement a bɛ wajulu kɛ fɛnɛ u ka YouTube fɛnɛ b'aw sara monétisation wari ye tubabu ka wari de kafiri wari de publicité bɛ n'a kɔnɔ wa publicité bɛ n'a kɔnɔ jɛnɛ kɛ publicité fɛnɛ bɛ n'a la a bɛ tɛmɛ i ka vidéo fɛ gulɔ publicité fɛnɛ b'a la e dun ko gulɔ min man ɲi a y'a kɛ ala kama a ka n da aw ɲɛ ma ne ko ni silamɛya ye lagosi min sɔrɔ la karamɔgɔ sen b'a la wa karamɔgɔ sen t'a la donc nin bɛɛ kan ka soigner au conseil fɛ au conseil kan ka commission dɔ bila min bɛ kɛlɛ kɛ nin bɛɛ la n'i y'i ka compte monétiser ka na wajili k'a kan parce que wajili la e bɛ kuma de fɔ min bɛ taa e bɛ lajɛ o de y'a kɛ gulɔ min dagalen don fɛn bɛɛ dagalen don parce que mɔgɔw bɛ girin o de kan i b'a dɔn mɛ kuma kelen fana ala kota kɛla mɔgɔ min mago bɛ ala kota la ale mago bɛ daluya dɔrɔn la mun bɛ se ka ala kota a fɔ a ye dɔrɔn ko lansara yɛrɛ selili ma ɲi ko wala tiɲɛ don a tɛna de sa c'est daluya dɔ fitina ma min b'a bali ka na ala bonya bi na dɔgɔma fɛn fɛn b'an kan sinon walahi silamɛya ma dɔgɔya Mali la a ye taa misiri kɔnɔ a ye dara ye min fɔ tan de don misiri kɔnɔ fa t'i la k'i ka taa ala kira dɔgɔya misiri kɔnɔ hali ni mɔgɔ m'i sa fa t'i la k'i bɛ alimami dɔgɔya misiri kɔnɔ i mana kɛ vidéomaniya t'o la dɛ n'a y'i diya i da ka fara k'i tɔn taa k'i bɛ taa ala kira k'i bɛ taa kuma dɔ fɔ alimami ma misiri kɔnɔ bilayi n'i ɲuman bɔra i ka kuma tu silamɛya bonya bɛ silamɛya yɔrɔ wa silamɛya kan ka bonya ma silamɛya bɛɛ a ye dara ye nin de fɔ ko n'a fɔra ko ala dɔgɔyara ala kira dɔgɔyara k'a dɔgɔyara cogo di a dɔgɔyara min ko ka ɲɛɲini dugu ma ko bɔn ko de kana kɛ ko n'a fɔra k'a dɔgɔyara k'i y'a tugu fɔ o de y'a to k'u tora fɔ a ye dara ye yɔrɔ bɛ se mɔgɔ fitinama la ko a ye dara u y'i fa ɲini k'i ba ɲini bon nin ma an hakili jigin yɔrɔ an fitinama yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka nafiya kɛ i fa ni a ka du kɔnɔ denmisɛnnin nafigi i bɛ taa fɔ ko suma tile y'i fa nini k'i ka bɔ k'i ta suma hali bɛ fɛ ka suma ni tile bila ɲɔgɔn na yakili t'a la ko suma tile y'i fa nini bɔn ka taa fɔ ko a ye dara ko bɛ k'i fa n'i ba nin nin bɛɛ ka fɔ ko a ye dara yɛrɛ ba la parce que mɔgɔ ba don wa u t'i fɛ namɛdɛ u t'i fɛ u bɛ tila k'i baara kɛ n'i tɔgɔ ye mais o de don n'i ka sɔn tɛ lamɛn bilen i bɛ don silamɛya de la bolofara min bɛ wari di ma n'o tɛ n'i bɔra silamɛya la i bɛ ko ninnu to yen tu sais que e b'a fɔ peut-être bɛ bɔ ko 31 man ɲi ko 31 ye haramu ye 31 man ɲi ok ne sɔnna 31 man ɲi 31 man ɲi ni 31 ye haramu ye janvier ye haramu ye février ye haramu ye parce que compteur bɛ daminɛ ni 31 bɔra ye janvier de bɛ na m'a fɔ ma e ka wolosɛbɛn yɛrɛ fɛnɛ kan a bi kunna 31 man ɲi ni calendrier min ye calendrier grégorien o kelen de bɛ ka wolosɛbɛn fɛnɛ kan o 31 man ɲi mais mawuludi a bi kunna seliba bɛ chômer e bɛ to so o bɛ compter ni date jumɛn o t'o bannen e ko 31 man ɲi 2026 yɛlɛmara o silamɛ kelenw bɛ délégation na minnu taara président fo Kuluba ne ko e bɛ taa président fo ni san jumɛn 2026 tɛ n'i ko kɔni ne ko calendrier man ɲi e b'i diya sa e bɛ jɔ minɛ kalo walama seli kunsoloma kɔnɔ kalo e b'o de lajɛ ka taa président fo wa n'a fɔra ko bi chômelen don ko bi ye 25 ye ko bi ye Noël ye parce que n'i ko 31 man ɲi o kɔrɔ ko Noël man ɲi wa ni 31 ye haramu ye 1er janvier fana ye haramu ye o 1er janvier e bɛ to so e tɛ baara kɛ e dun n'a y'a sɔrɔ ko 31 man ɲi a wari b'i ka sara la i ka taa la segin jamana ma jamana ne tɛ nin don in na ko dɔn an ni ne mana baarakɛ la parce que baara tɛ yen o tuma sara filɛ nin y'a bila mais e b'o sara minɛ k'o fara i bɛ ka taa fara mɔgɔ kun dɔ k'a fɔ ko 31 ye haramu ye e yɛrɛ ye mɔgɔ jumɛn ye
k'a se ka na ni hɛni ye dɔrɔn jamana kɔnɔna la cɛnin bɛ bɔ yan ka t'i jɔ Sénégal ko n bɔra Mali la ko n bɛ taa Sénégal ka taa n lafiya u y'a laminɛ ka na an tɔɔrɔ yan fɛnɛ e cɛ mais Sénégalais ye mɔnɔ don na nin kɔni yɔrɔ nin fɛnɛ kan ka minɛ e yɛrɛ ka nin da ɲɛkɔ de k'a lajɛ e bɛ se ka mɔgɔ jumɛn don i ka diinɛ la e bɛ se ka mɔgɔ jumɛn e bɛ ka ala ye nin fɔ n ye quoi a ko dɔnnibaaw ma k'aw kana yahudiyaw ka boliw dɔgɔya ko n'o tɛ ko n'u b'a n'u y'a lasegin aw ka ala ma aw de y'a ka ala lase dɔgɔya ma a kɛ i n'a fɔ n'i bɛ i ye mɔgɔ ban nin n'a ta sera i ba la jɔn y'i ba se nin ma aw bɛ wajuli fɛn min bɛ mɔgɔ wɛrɛ dalakɔrɔ bɔ aw b'o fɛn kɛ nin ma ɲi n'a ma ye k'i sen bɔ a la ba ye m'a faamuya a ye dara ɲɔgɔn présenté o kɔnɔ olu b'u jɔ k'a da ka mandat banna Mamudu ka mandat banna ni san 3 san joli u bɛ se a dara ta fɔli de la Mamudu ka mandat banna ni san joli ye a y'u ɲininka o la u tila ka fɔ Mamudu ko tɛ président ye Mamudu ka mandat banna yan Mamudu ko sigira 2006 2007 i bɛ ka élection kɛra Mamudu ko reconduira Mamudu ka mandat banna an ye min kɛ Mamudu ka mandat banna a bɛ san 1 san 2 bɔ u dama t'o la mun na u bɛ se a dara ta fɔli la o ko Mamudu ka mandat banna yan mais u tɛ sugu kuma o la cɛ n bɛ min f'i ɲɛna bɔ nin kɔnɔ ala ka barika don cɛkɔrɔba in na Mali silamɛ bɛɛ ka jɛn ni cɛkɔrɔba in dɛ ala ka silamɛya sankɔrɔta ala ka barika don silamɛya la ala ka barika don Mali fanga la Mali fanga ye silamɛya bonya i tɛ dugu foyi sɔrɔ min bɛ silamɛya bonya ka Mali ɲɛmɔgɔ bɔ k'a daminɛ président fɛn fɛn nana Musa Tarawele tun bɛ seli misiriba la yan Musa Tarawele tun bɛ taa juma seli misiriba la président fɛn fɛn nana a bɛɛ ye silamɛya bila ɲɛfɛ voilà n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na